FESPACO, Festival international de cinéma et de télévision de Ouagadougou. N'o ye farafinagun jabolaw ka fogoba ye ale tako 29 kɔni o bɛna yɛlɛ Burkina Faso lakaw fɛ février kalo tile 22 fo ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ kan. Nin jabɔ ɲɔgɔndan ni ale kuma kɔnɔma o ye ko farafina ka jabɔko ani an ka landako danbe. Ayiwa maa minnu ma kɔnɔ n'o ni fɔ nin kan olu bɛna taa se fo maa ɲɔgɔnna ba 20 ma. Ɲɔgɔndan kɛnɛ kɔni o bɛna sigi ka taa se salle de cinéma ɲɔgɔnna 8 le kɔnɔ. Kama sɔrɔ n'a tora tile 3 ni fogoba in ka dayɛlɛ an ye munumunu salo kɛ FESPACO ka cikɛdaw ra yaasa ka filɛri kɛ ka taga a labɛnniw olu bɛ hakɛ jumɛn de ra. Fidèle Tamini n'ale ye secrétaire général ye minisiriso min bɛ kunnafoni di ko kunna ale fana de bilalen don FESPACO ka ɲɛbila ɲɛmaaya kunna. A y'a lɔn ɲina fana ko an ye plateforme kuma fɔ plateforme ye mun ye internet mɔgɔ bɛ se ka taa salle de cinéma a ka place ta salle de cinéma kɔnɔ. A b'a dɔn ko FESPACO mɔgɔ caman de bɛ na an ka dugu ninnu na donc o kɛra fo ko mɔgɔ ka se ka an ka mesure min wele ko mesure de sécurité ani mesure sanitaire voilà ko mɔgɔ kana bɔ ni doni caman ye ka taa salle de cinéma na ko mɔgɔ kana taa ni ko mɔgɔ ko ka moto bila parking na ko mɔgɔ kana taa ni marifa ni munumunu ye donc o bɛɛ ye ladilikan di mɔgɔw ma pour que FESPACO ka se ka ɲɛ an bolo. K'i kɛ kunnafonidilaw ye o walima k'i kɛ jabolaw ye walima n'a yɛrɛ sɔrɔla e yɛrɛ bilanin no kiiritigɛ jɛnkulu dɔ kunna min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa jaw cɛma n'an ko jury olu maa ninnu bɛɛ ka ɲi ka se ka u ka bajiw sɔrɔ min b'a yira ko olu kɔni o jatelen no FESPACO tari na. Adama Kafando ka baara ye ka baji tilan maaw ye. Kunu wula fɛ mɔgɔ 2 ou bien sanu mɔgɔ 3 lo nana ka u ka baji ninnu ta donc an dusu tun ka di an ɲɛna ko a bɛna kɛ tan mais bi sɔgɔmada in na en tout cas mɔgɔ cayara an yɛrɛ m'a lɔn ko a tun bɛna kɛ tan mɔgɔ dɔw bɛ na an b'o ka baji ɲinina an t'a sɔrɔla bon an y'a fɔla fana ko peut-être machine yɔrɔ la o y'a tiré o ma se k'o ta bon mais ale fana ma kɛ problème bɛrɛ ye puisque solution dɔw sɔrɔla. FESPACO kɛnɛ kan anw ye Ayi Keyita kunbɛn ni ale ka ŋanaya dɔɔnin no jaw o ɲɛnajɛ kɛnɛw kan n'an ko artiste comédienne. Jamana bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan anw minnu ye Burukinadenw ye an b'a labɛn ni ŋaniya ɲumanya ye ka u kunbɛn ni kunbɛli ɲuman ye. Ɲinan FESPACO la ne ye jouera film 2 kɔnɔ a 2 bɛɛ bɛ compétition na Katanga bɛ compétition na o ye Dani Kuyate ka film ye Wango bɛ compétition na o ye Augusta Palamfota ye. Ni FESPACO tako 29 na ja minnu bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔndan na olu ye 235. Mali jamana ale bɛ nana ni ja 11 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kelen kɔni ale bɛ tari kɛra étalon d'or di Yeninga ka ɲɔgɔndan na. Burkina Faso lakaw olu ka ja 2 bɛ o fana 2 bɛɛ bɛ tari kɛra étalon d'or di Yeninga ka ɲɔgɔndan na. Nin tun ye Kadɛya Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou, Burkina Faso.